Mali jamana ye a ka sanfɛ siraw datugu Algérie jamana la. An ka foli bɛ Maliactu lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔw la. Avril kalo tile 7 san 2025 an ye kibaruya dɔw sɔrɔ ka bɔ ministère des transports et des infrastructures la. O kibaruya ninnu bɛ ye a yɛrɛ ka fɔ ko Mali ye a ka sanfɛ siraw datugu Algérie jamana la. Ministère ka sɛbɛn in kɔnɔna la a ye a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni bɔra kalama Algérie kunnafoni di sira dɔw fɛ ka fɔ ko sanfɛ sira o datugulen don Algérie ni Mali cɛla la. Ko pankuru minnu bɛ bɔ Mali la ka taa Algérie walima pankuru minnu bɛ bɔ Algérie ka na Mali la ko siraw tigɛlen don. O hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ u ka taabolo kura ninnu na ni o ye principe de réciprocité ye. Mali fɛnɛ ye a ka sanfɛ siraw bɛ datugu Algérie jamana la. Pankuru tɛ se ka bɔ Algérie jamana kɔnɔ ka don Mali la wa pankuru yɛrɛ fɛnɛ tɛ se ka bɔ Algérie kana don Mali jamana kɔnɔna la. Hali bi ministère ka sɛbɛn in kɔnɔna la a ye a yɛrɛ ka fɔ ko Algérie jamana ko ale bɛ ka jatigɛwale tabaw ka olu kɔkɔrɔma don. K'aw hakilila jigi ka fɔ ni mankan bɛɛ lajɛlen daminɛla ni Mali ye drone dɔ cili ye Tizawaten Algérie finitigilakaw fɛ. O ko hukumu kɔnɔna la Algérie jamana o ye a yɛrɛ ka fɔ ko Mali drone kun donna olu ka espace aérien kɔnɔna la. Nka Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko drone min kɔni ci la ko o taara bin Tizawaten ko o ni Algérie jamana ko u cɛla ka jan kosɛbɛ sabula fɛn fɛn ye kilomɛtiri 9 ale ni tila ko o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa o waati kelen kɔnɔna la u kun ye a laɲini Algérie jamana fɛ u ka na ni u ka daliluyaw ye nka olu kɔni ma jaabi sɔrɔ ka di u ma. Hali bi o mankan ye hukumu kɔnɔna la Mali ye a sen bɔ u ka jɛkulu dɔ la ni o ye CEMOCO ye. Wa fɛnɛ Mali tilala ka Algérie ambassadeur ka o wele ni ka u ka nisɔngoya yɛrɛ o la. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ Algérie jamana ye a ka sanfɛ siraw datugu. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ fɛnɛ ye u ka sanfɛ siraw bɛɛ lajɛlen datugu. An balimaw ni kibaruya ne kun b'an bolo ka da aw kulo kan. Ani ce Maliactu sugandeli la aw k'an bɛn diɲɛ sanga wɛrɛ.